Ko muso in yɛrɛ ye kuranna kalan, bɛ se ka kuranna kalan. Ko cɛ wagati fɔlɔ, a ye diina yira muso la, mais muso ko ale y'a sɔrɔ cɛ tɛ o diinatigi ye. Cɛ b'ale tɔɔrɔ, a bolo ka teli, a b'a nani, a b'a tɔɔrɔ. Laɲini dɔrɔn, ale degunnen bɛ furu in na. An bɛ bilasirali jumɛn k'a ye? Bilasirali fɔlɔ, i b'a kɛ ka min fɔ ni tiɲɛ don, e ka walijuw bɛ minnu ye furu in kɛ, i ka walijuw bɛ. Furu, kabila fila de b'a kɛ, cɛ ka mɔgɔw ani ka mɔgɔw, olu de ye furu kɛ. Cɛ lahala minnu na, a ye i ka walijuw la, i k'a f'u ye, i ka walijuw u ka cɛ ka ko sɛgɛsɛgɛ. Ni e ye ko minnu fɔ, n'u bɛɛ o sabatilen bɛ, u bɛ kuma a fɛ cogo min, ka kuma a ka mɔgɔw fɛ cogo min, a ka mɔgɔw bɛ se ka kuma a fɛ cogo min, ka kɔnɔnajaw ni fɛnw k'a ye, ni ko ninnu bɛ se ka wuli, a ka furu ka sabati, a ka kɔntine, i b'o de kɛ. Ni i ye kɔnɔnajɛya ɲini anw de fɛ, i ka walijuw bɛɛ. Fa hakama fa in khiftum shiqaqa baynihima fab'asu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Ala ko n'aw siranna furu ɲɔgɔnma fila k'u b'a kɛ ka ɲɔgɔn sama sama, u b'a kɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ, kiiritigɛla ka bɔ cɛ ka mɔgɔw la, kiiritigɛla ka bɔ muso ka mɔgɔw la, u ka furu ɲɔgɔnma fila cɛ lajɛ ko min bɛ ni suluhu bɛ se ka kɛ, dilali bɛ se ka kɛ, u k'u cɛ dila. Ni dilali tɛ se ka kɛ, u b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Wala i ka ko sagi ka taa i ka walijuw ma, i ka walijuw bɛɛ, cɛ ka mɔgɔw bɛɛ. Bon, a ye ko sago ka t'olu ma, u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ. E ye minnu fɔ, n'u bɛ cɛ kan, u sabatira cɛ kan, kuma min bɛ kɛ cɛ ye, n'a bɛ sanse cogo min, a bɛ sanse. N'a ma sanse, e ka mɔgɔw ani cɛ yɛrɛ u bɛ cɛ ka mɔgɔw, donc ko minnu kan ka kɛ o la, u b'o kɛ. O ye an bɛ bilasirali min kɛ e ye. Wala o kɔfɛ, an bɛ min fɔ gɔrɔbali la dɔrɔn, silamɛya sariya ko muso muso, ciden ko muso muso, n'i ye bilali ɲini i cɛ fɛ ou bien ka yɛrɛ kunmabɔ ɲini cɛ fɛ k'a sɔrɔ baasi tɛ, n'i ye bilali ɲini cɛ fɛ k'a sɔrɔ baasi kɛ baasi tɛ, a ko min ye arijana kasa ye haramu ye e kan. I tɛ arijana kasa sɔrɔ i nu la janko ka don, n'i ye bilali ɲini cɛ fɛ k'a sɔrɔ baasi tɛ. Hadisa wɛrɛ la, ciden ko n'i ye kunmabɔli, a ko muso minnu bɛ kunmabɔli ɲini u cɛ fɛ, hunna munafiqat, olu de ye munafaki musow ye. Min bɛ kunmabɔli ɲini cɛ fɛ k'a sɔrɔ baasi tɛ, ciden k'olu ye munafaki musow ye. Mais ni baasi de bɛ, a bɛ baasiw la. Dɔnnikɛbaaw ko ni cɛ kɛra jogo lankolontigi ye, a ka jogo juguya b'a ka diina de la, ou bien jogo juguya b'a ka hadamadenya de la, a ka nanini ka ca, da ka jugu, a b'i bugɔ, a ka misɛn, a b'i tɔɔrɔ, e tɛ se ka muɲu a kɔrɔ, i tɛ se ka sabati, baasi de ye ninnu ye. I bɛ se ka bilali ɲini a fɛ ninnu na, ou bien i bɛ se ka kunmabɔli ɲini a fɛ ninnu na. Nin ye ɲininkali gorobari min bɛ fɔ o yɔrɔ la. Mais e ta, i ka ko sagi ka t'i ka walijuw ma. Waaleykum salaam. Ko an ye nin fɔ ya joli siɲɛ joli, ko ni mɔgɔ min e bɛ se ka arabukan kalan, mais i t'a maana dɔn, mais i t'a kɔrɔ dɔn, mais e ye dɔnnikɛbaga dɔ lamɛn, dɔnnikɛbaga ye min fɔ, ni e ye mɔgɔ dɔw ye a b'o tana kɛ, a bɛ ala sɔsɔ kɛ, e bɛ se ka dɔnnikɛbaga ka kuma lase o ma wa? Nin ye de min babil amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. E ye min lamɛn dɔnnikɛbaga bolo, i y'a lamɛn ka ɲɛ, i y'a ka kuma faamu, ka t'o lase mɔgɔ dɔw ma: n karisa, n y'a mɛn dɔnnikɛbagaw la, u ko nin man ɲi dɛ, i kana nin kɛ. N y'a mɛn dɔnnikɛbagaw ko nin ka ɲi dɛ, i bɛ to k'a kɛ. Baasi tɛ nin na. N'a y'a sɔrɔ i ye dɔnnikɛbaga ka kuma faamu, baasi t'o la. Ni e y'a tigi bilasira, n'a y'a ta fɔlɔ, n'a ma ta, e kana sama sama, parce que an y'a fɔ ya siɲɛ joli, a bɛ Ahamada ka kuma la, a bɛ Maliki ka kuma la. A ko e ka sunna bange, ni mɔgɔ min ko a bɛ sɔsɔ k'a kɛ ɲɔgɔn sama-sama ye, i k'i da de. Ni e ye sunna bange dɔrɔn, o y'a bannen ye. Bon, ko dɔ ko ayiwa, ko ciden ko alwaladu lil firasi, n'i ye muso furu, i donna n'a ye, ni a ye den min sɔrɔ jɛnɛya kɛ, mɔgɔ min ye jɛnɛya k'a nɔfɛ, a ye den sɔrɔ, o den ye e cɛ de ta ye. Ko ale ka faamu na, ale ka hakilina, ko ciden ye nin fɔ ni n'i ka muso bɛ ɲɔgɔn kan. E ka hakilina, hakilina nɔgɔlen, kan'i ka hakilina don ciden ka kuma la. An y'o de fɔ, hadamaden kana ja farinya ka taa ciden ka hadisaw ma nin cogo la quoi. Ko ale ɲana ko ni i ni e bɛ tunga la san 10, i muso b'i kɔfɛ, ko nin ye den min sɔrɔ, i ta t'o ye. Taa Muguni ta, ko san 20, san 20, san 10 dɛ. Muguni le ibunu Kudama a ko hari san 20 de n'a b'i n'i ka muso cɛ, e donna n'a ye, san 20 b'i n'a cɛ, n'a ye den min sɔrɔ, alwaladu lil firasi, den min ye e de ta ye, a bɛ don i ka tiɲɛ la. N'i t'a fɛ a ka don i ka tiɲɛ la, i ni muso ka ɲɔgɔn danga n'a den ka taa, o de y'a sariya ye. Ko min bon, ko filɛli bɔnda la, an ye nin jaabi ya ka kɔrɔ. Ko filɛli bɔnda la, an ko filɛli ye haramu ye. Ko mais ka t'i ka joli ta ka sɛgɛsɛgɛ, n'u bɛ joli ta ka o bɛ don filɛli kɔnɔ wa? Filɛlikɛla min bɛ kɔlɔn fili, a ye mun kɛ? A ye mun kɛ? Ni e b'a dɔn ko nin ye ko dɔnna ye, i bɛ se ka ko dɔnna ye, o ye mun kɛ? Mais joli tala ko a ye fɛn dɔ de kɛ k'i ka joli ta, a bɛ taa dɔn masin de kɔnɔ ka baara dɔ k'a la. Mais filɛlikɛla bɛ mun kɛ i ka farikolo la? A kana taa fɛnw bila ɲɔgɔn kɔrɔ minnu tɛ kelen ye. Ciden ka hadisa nana, filɛli sugu minnu b'o bolo, a y'o de haramuya. Mais dɔgɔtɔrɔya min filɛ nin ye, nin ye kalan de, Ala ka dɔnni de ye. Ni Ala y'a d'u ma, n'u u bɛ joli sɛgɛsɛgɛ n'a ye, ni bana b'a la ou ni bana t'a la, o ni filɛli min ni ciden y'a haramuya ni musirikari, u bɛ komi san ni dugu, u tɛ kelen ye. A bɛ komi jɛgɛ jala ni baji han. Bon, ko a fɔra ko delili ni haju tɛ, a tɛ bɛn. Ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ka baara de ɲini, i ka taa mɔgɔw fɛ ka taa baara ɲini fɛ pour k'u ta baara la, o bɛ cogo di? Baasi t'o la. E yɛrɛ ko i bɛ taa baara ɲini de la, i m'a fɔ i bɛ taa nafolo deli. O e ko e bɛ t'u f'u ye n'u bɛ se ka taa baara la, o bɛ se ka don delili kɔnɔ cogo di? Han. Bon, ko ni ɛwa e bɛ baara kɛ mɔgɔ bolo bitigi la, don o don ale bɛ fɛn dɔ di e ma k'i ko wusu fɔlɔ sani ka da baara daminɛ, i bɛ mun kɛ? A to yen. La ta'ata li makhluq fi ma'siyatil khaliq. N'i y'an de ɲininka n'a limuna ni Ala ɲɛsiranya b'i la, kan'a kɛ. N'a y'i bila baara la, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu. O sisilifɛn bɛ sisi sɛtanɛw de. Donc kan'a kɛ. N'a y'i bila, bɔ yɔrɔ ka ca. Ni mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ, Ala bɛ bɔda k'i ye. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minha. N'i ye fɛn o fɛn to ye Ala kama, Ala b'a falen ye fɛn ye min ka fisa ye min to ye. Han. Bon, ko ni bin kelen kana nana bin e kan, e fanga bonyana, fanga y'a faga, o bɛ cogo di? An ye ninnu bɛɛ fɔ yan. Hadamaden hadamaden, anw bɛ derisu minnu kɛ, alhamdulilayi, an b'a kɛ ka dɔn anw ka anw tɛ dɛ, Ala de ka fasamandiya don, ani an b'a kɛ ka dɔnnikɛbaga minnu ka kitabu derisu ta. Ni mɔgɔ o mɔgɔ b'u lamɛn ni hakili ni tiɲɛ ɲini ni basigi ni dusukun ye, a ma se yɛrɛ i ka ɲininkali dɔ ɲininka yɛrɛ, a bɛ perepere latigɛlen b'o kɔnɔ. Donc ale ko ko ni mɔgɔ nana bin e kan, ɛ an ma nin bɔnda kɛ Iriyadi kɔnɔ, ko mɔgɔ nana bin e kan, e fanga bonyana a ka fanga ya, e y'a faga, o bɛ cogo di? An tɛmɛna nin bɔnda yɛrɛ kan Iriyadi kɔnɔ. An ko binkɛlikɛla n'a nana bin e kan, e b'a ɲɔni ka bɔ i yɛrɛ kan, bil ashal fal ashal, e t'a faga fɔlɔ dɛ, e fanga bonyana a ka fanga ye, a minɛ i k'a siri, a minɛ i k'a siri kɛ, a ma se fagali ma. Ni e bɛ se ka, ni e ka fanga bonyana fanga ye, e bɛ se ka ɲɔni ka bɔ i kan min tɛ fagali ye, kana faga dɛ, e ka a ɲɔni ka bɔ e kan, e bɛ kisi a ma cogo min, i k'o de kɛ, i kana faga. Ni a sera degré dɔ de ma sa, nin filɛ cogo min, ni ne m'a faga dɔrɔn a bɛ n faga, silamɛya sariya ko i k'a faga o yɔrɔ de la. Ne yɛrɛ y'a dɔn kisi cogo si tɛ ne bolo ni n bɛ kisi nin na, ni n ma teliya ka faga dɔrɔn a bɛ n faga, o la silamɛya sariya ko i ka nin de faga. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn kisi cogo bɛ min na, e ka fanga ka bon fanga ye, kisi cogo b'a la min tɛ fagali ye, kana faga dɛ. Ko ale taamaden don dɔ alimami nɔfɛ, taamaden wa? Ko ko ale ye taamaden ye, ale nana misiri de kɔnɔ, dɔw b'a kɛ ka mɔgɔw lasali, ale miiri la o ye taamaden de ye, a donna ka far'u ka sali la, ja o tɛ taamaden ye, o ye naani de sali, o tɛ wa? Mais ale min ye taamaden ye, alimami kɔfɛ, ale ye fila sali ka salamu bila i katawura. Taamaden ni salira alimami nɔfɛ, alimami min bɛ sali timɛ, i b'a timɛ dɛ. Hari dɔnnikɛbaw ko hari n'a y'a sɔrɔ e bɛnna araka laban de la a bolo, e bɛnna araka laban de la alimami bolo, alimami bɛ sali dafa, n'a ye salamu bila, sali min ye naani, e bɛ naani in dafa de, ciden ka hadisa kosɔn. Wa ma fatakum innama ju'ila al-imam liyutamma bihi, innama ju'ila al-imam liyutamma bihi, fama adraktum fasallu wa ma fatakum fatimmu. Ciden ko alimami kɛra ka ladege de, ni aw nɛna i banna alimami na yɔrɔ min, o salli ka fara kan, min taara k'i da o timmɛ, o bɛ bɛɛ de kan. Wala i ma i ye salamu min bila, i ye kataw kɛ, alimami ye naani min salli, hali n'i ye taamaden ye, n'i ye sallira alimami kɔfɛ min bɛ salli dafa de, i bɛ salli dafa nɔfɛ de. Ni e taamaden de kɛra alimami, i bɛ fila salli ka salamu bila. N'a faamu. Bon, ko ni e nana misiri la, e y'a sɔrɔ alimami kɔni ka sali dafara kaban, bon, e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se jama, i bɛ jama sali sɔrɔ misiri wɛrɛ la, yala i bɛ se ka arakan fila sali ni misiri la k'o kɛ nafila ka taa o misiri wɛrɛ la wa? N'i tɛ sigi misiri kɔnɔ, arakan fila salili t'i kan yɛrɛ. Ciden ko de, ni donna misiri kɔnɔ, i kana sigi n'i ma arakan fila sali. Mais ni e t'a fɛ ka sigi misiri kɔnɔ, arakan fila sali t'i la. N ye nin fɔ yan hari o don ka jaabu kɔnɔ, n ko dɔnnikɛbaw ko n'i nana ye alimami sɔrɔ tahiya laban na, N'a y'a e yɛrɛ y'a dɔn i ye jama dɔ to i kɔfɛ, u bɛ na ka na don ka fara alimami kan, o jama makɔnɔ, n'u nana fana ka kɛ jama ya ka sali. Ah, mais n'i nana, alimami bɛ tahiya laban na, mais e hakili tɛ mɔgɔ si la ko min bɛ n'i kɔfɛ, wala i bɛ se ka don ka fara alimami kan. O don nin fɔra. Bon, sisan nin cogo fana la, n'i yɛrɛ y'a dɔn ni misiri kɔni jamasali taara kinda, mais misiri wɛrɛ bɛ ni n taara yen, n bɛ jamasali sɔrɔ yen, bɔ i ka taa o misiri la ka taa jamasali kɛ, baasi tɛ. Hali arakan fila sali tɛ ka ni misiri kɔnɔ, fo n'a y'a sɔrɔ i b'a fɛ ka sigi misiri fɔli, i b'a kɛ. Mais n'i t'a fɛ ka sigi, ninnu ka sali banna ka ban, bɔ misiri wɛrɛ min n'i bɛ jamasali sɔrɔ, i ka taa jamasali ye, baasi tɛ k'a la. Waaleykum salaam. Olu ka safoya sali wagati de la u bɛ jamu. Bon, ko mɔgɔ dɔ ye salira misiri dɔ la, ko o misiri ma jamu kɛ, i ye futiri sali nɔfɛ, a bɔra, mais e taatɔ, e nana misiri wɛrɛ la, olu ye futiri sali, u b'a kɛ ka safo kɛ jamu, i bɛ se ka jamu kɛ u nɔfɛ wa? Ni jamu kun bɛ yen, ni darura bɛ yen, darura min b'a yira silamɛya sariya la jamu kan ka kɛ, a dagara i ka jamu kɛ u nɔfɛ. Mais ni e yɛrɛ y'a dɔn ninnu filɛ ka jamu min kɛ, u ye jamu kɛ, mais jamu darura tɛ, kana jamu kɛ ka fara u kan. I bɛ taa, ni safo sera, i b'a sali. Bon, ko mɔgɔw bɛ sali ale ka mankasa da la, bitigi fila ni ɲɔgɔn cɛ, bɛ wagati dɔ la, u bɛ fara ɲɔgɔn kan futuru ni safo ka sali, olu bɛ se ka jamu kɛ wa? Fɔlɔ la, n'a y'a sɔrɔ aw ni misiri ka surun, misiri min ni mɔgɔ jɔra yen ka sali wele ni mikɔrɔ tɛ, a kan bɛ cɛmancɛ la, a b'a ka sali wele kan mɛn, o misiri sali ye wajibi aw kan. Kana sali bitigi da la. N'aw salira bitigi da la jama la, o tɛ jama sali wajibi bi ka bɔ aw kan, fo a ka taa sali misiri de kɔnɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ ani misiri ka jan, ani misiri ka jan, o a fana ye nin yɔrɔ kɛ, a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sali ye. Bon, sanji nana, jamu kun nana, n'a ma jamu kɛ ka futuru ye safo sali, n'a carila, bɛɛ bɛ kelen kelen sali dɛ, a bɛ se ka jamu kɛ. Mais n'a yɛrɛ y'a dɔn ni aw ye futuru sali, aw jɛnsɛra safo wagati, mɔgɔ kelen kelen bɛ taa yɔrɔ min misiriw bɛ n'i bɛ safo sali ye, a kana jamu kɛ. Mais n'a yɛrɛ y'a dɔn n'an fana ma jamu kɛ, n'an jɛnsɛra, sanji nana cogo min, bɛ sanji in b'a kɛ ka na cogo min, an tɛ misiri wɛrɛ si sɔrɔ ko an bɛ safo sali jama sali la, a bɛ daga a ka awa jamu kɛ, a ka cari. Bon, ko mɔgɔ dɔ ko ale tun ye muso de furu, e ko muso ye ko muso in kerecɛn dɔw bɛ mun don, ko muso in tun ye kafiri de ye, a tobira ka don silamɛya la, ale y'a furu. O kɔfɛ muso in murutila ka bɔ silamɛya la san kelen ɲɔgɔn na. O kɔfɛ muso in ko o kɔfɛ muso sagira ka na diinɛ ma, a furu bɛ kɔntine bɛ u b'a ba kɛ cogo di? Ni muso min filɛ nin ye, ni e yɛrɛ ko a tobira, a sagira ka tubi, kɔnɔnajɛya tubu, n'i b'a fɛ ka furu, i b'a ɲini kura de. N'i b'a fɛ ka furu, a bɛ ɲini kura de, n'a sagira ka tubi dɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ a ma tubi, an bɛna o kiri la. E ko nin murutila ka bɔ diinɛ kɔnɔ, kɔfɛ a sagira ka tubi ka don diinɛ kɔnɔ, ni dannaya b'a kan, sagira ka tubi ka don silamɛya kɔnɔ, kɔnɔnajɛya tubu de la, a dagara i k'a furu, bɛ furu kura de bɛ siri. I b'a ɲini kura de ye k'a furu. Mais n'a y'a sɔrɔ dɔw bɛ a tun bɛ ɛwa nasaraya la, a tuubira, e y'a furu, o kɔfɛ a sagira ka taa nasaraya ma tuguni. I y'a dɔn nasaramuso furuli dagalen tɛ wa? Mais ni nasaramuso min tuubira, e y'a furu, o kɔfɛ a murutira ka sagi ka taa nasaraya ma, k'a to nasaraya in na, ale ka furuli tɛ daga bada, parce que nasara min bɛ furu, o ye de min tɛ murutibaga ye, parce que man baddala dinahu faqtuluhu. Ni mɔgɔ min kɔni donna diinɛ kɔnɔ, i murutila, i bɔra, n'i ma sage ka don diinɛ la, silamɛya sariya ko i ka faga, i kana to diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ. O furuli tɛ daga dɛ. Ni nasara de tun ka tuubira, y'a furu, kɔfɛ a murutila ka sage nasaraya la, ko nasara furuli dagara, toujours ka sagi ka furu ka to nasara, a tɛ daga dɛ. Murutibaga ye ani min ye nasara kun kɛlɛ ye, o tɛ kiiri kelen na dɛ. Bijimali umma, bijimali ulama, dɔnnikɛbaaw bɛ bɛnnen ba kan, ni mɔgɔ min tun bɛ kafira la, yahudiya muso ou bien nasara muso, a tuubira, o kɔfɛ a murutira ka sage ka yahudiya ye ou bien ka kɛ nasara ye, bijimali ulama, dɔnnikɛbaaw bɛ bɛnnen ba kan, furuli tɛ daga tuguni, parce que ni sariya yɛrɛ bɛɛ sariya b'a ɲini ale fɛ de, sage ka tuubi ka don diinɛ kɔnɔ, ou bien an t'i to yan, b'i faga. O kiiri y'o de. Mais n'a sagira ka don silamɛya de la, a bɛ furu, mais i b'a ɲini kura de, furu kura de bɛ siri. Bon, ko nin fana alikulu, muso y'a a yɛrɛ kunmabɔ de, ani cɛ bɛnna la, a bɛ nafolo hakɛ dɔ de di cɛ ma, ou bien a bɛ cɛ ka nafolo saga ma, cɛ k'ale labila, o bɛnna o kan. Muso bɔra, mais cɛ ka nafolo ma saga ma dɛ, ma bɔra. Bon, ni o muso in nimisa kɛra, n'o muso in nana, ale bɛ se ko o muso in furu, a ka furu in bɛ se ka, furu fɔlɔ in bɛ se ka continuer la. Ni muso kɔni kunmabɔli kɛra, u b'a fɔ ne ma bayinunatu, bayinuna, bayinunatu sugura, muso tigɛra ka bɔ i la, e tɛ se ka muso in furu fo n'a yɛrɛ jɛnna n'a ye. Bon, n'i b'a furu fana, furu siri kura de bɛ kɛ. Bayinuna de ye nin ye, muso in tigɛra ka bɔ i la furu fɛnw de. Ni muso kɔni y'a kunmabɔ de, hali k'a to i da kɔnɔ, a sageli tɛ daga ye, i ka muso tɛ tuguni, a tigɛra ka bɔ i la de pewu, sageli ko tɛ, sagoli tɛ ko tɛ. Hali n'i ko i b'a furu, a bɛ diya muso in ye dɛ, i ta tɛ tuguni quoi, i ta tɛ tuguni. Ni kunmabɔli kɔni de kɛra dɔrɔn, hali ka muso to a ka i da kɔnɔ, e ta tɛ. N'i ko i b'a sagi, nimisira, n b'a sagi, an ka ɛwà kunmabɔli in bɔ la, a tɛ bɛn, i ta tɛ tuguni. Ni muso yɛrɛ jɛnna n'a ye kɔni, a n b'a fɛ k'i furu kura ye, ni muso jɛnna n'a ye, a bɛ furu siri kura ye. Ni muso ma jɛn n'a ye, a ta de y'a yɛrɛ ye, a bɛ ta de, i ta tɛ. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ɲininkali min kɛ, ko muso dɔ de don, ko ale furula cɛ dɔ ma, ko muso in yɛrɛ ye kuranna kalan, bɛ se ka kuranna kalan, ko cɛ wagati fɔlɔ a ye diina yira muso la, mais muso ko ale y'a sɔrɔ cɛ tɛ o diinatigi ye, cɛ b'ale tɔɔrɔ, a bolo ka teli, a b'a nani, a b'a tɔɔrɔ. Laɲini dɔrɔn, ale degunnen bɛ furu in na. An bɛ bilasirali jumɛn k'a ye? Bilasirali fɔlɔ, i b'a kɛ ka min fɔ ni tiɲɛ don, e ka walijuw bɛɛ minnu ye furu in kɛ, i ka walijuw bɛɛ. Furu kabila fila de b'a kɛ, cɛ ka mɔgɔw ani ka mɔgɔw, olu de ye furu kɛ. Cɛ bɛ lahala minnu na, a yira i ka walijuw la, i k'a f'u ye, i ka walijuw u ka cɛ ka ko sɛgɛsɛgɛ. Ni e ye ko minnu fɔ, n'u bɛɛ o sabatilen bɛ, u bɛ kuma fɛ cogo min, ka kuma ka mɔgɔw fɛ cogo min, a ka mɔgɔw bɛ se ka kuma fɛ cogo min, ka kɔnɔnajɛw ni fɛnw k'a ye, ni ko ninnu bɛ se ka wuli, a ka furu ka sabati, ka continuer, i b'o de kɛ. Ni i ye kɔnɔnajɛya ɲini anw de fɛ, i ka walijuw bɛɛ. فأبعثوا حكما فإن خفتم شقاق بينهما فأبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Ala ko n'aw siranna furu ɲɔgɔnma fila k'u b'a kɛ ka ɲɔgɔn sama sama, u b'a kɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ, kiiritigɛla ka bɔ cɛ ka mɔgɔw la, kiiritigɛla ka bɔ muso ka mɔgɔw la, u ka furu ɲɔgɔnma fila cɛ lajɛ ko min bɛ yen ni suluhu bɛ se ka kɛ, dilali bɛ se ka kɛ, u k'u cɛ dila. Ni dilali tɛ se ka kɛ, u b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Wala i ka ko sagi ka taa i ka walijuw ma, i ka walijuw bɛ cɛ ka mɔgɔw bɛ a ye ko sago ka to olu ma, u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ. E ye minnu fɔ n'u bɛ cɛ kan, u sabatira cɛ kan, kuma min bɛ kɛ cɛ ye, n'a bɛ sanse cogo min, a bɛ sanse. N'a ma sanse, e ka mɔgɔw ani cɛ yɛrɛ u bɛ cɛ ka mɔgɔw, donc ko minnu kan ka kɛ o la, u b'o kɛ. O ye an bɛ bilasirali min kɛ e ye. Wala o kɔfɛ, an bɛ min fɔ gɔrɔbali la dɔrɔn, silamɛya sariya ko muso muso, ciden ko muso muso, n'i ye bilali ɲini i cɛ fɛ ou bien ka yɛrɛ kunmabɔ ɲini cɛ fɛ k'a sɔrɔ baasi tɛ, n'i ye bilali ɲini cɛ fɛ k'a sɔrɔ baasi kɛ baasi tɛ, a ko min ye arijana kasa ye haramu ye e kan, i tɛ arijana kasa sɔrɔ i nun la janko ka don, n'i ye bilali ɲini cɛ fɛ k'a sɔrɔ baasi tɛ. Hadisa wɛrɛ la, ciden ko n'i ye kunmabɔli, a ko muso minnu bɛ kunmabɔli ɲini u cɛ fɛ, hunna munafiqat, olu de ye munafaki musow ye. Min bɛ kunmabɔli ɲini cɛ fɛ k'a sɔrɔ baasi tɛ, ciden k'olu ye munafaki musow ye. Mais ni baasi de bɛ, a bɛ baasiw la. Dɔnnikɛbaaw ko ni cɛ kɛra jogo lankolontigi ye, a ka jogo juguya b'a ka diina de la, ou bien jogo juguya b'a ka hadamadenya de la, a ka nanini ka ca, da ka jugu, a b'i bugɔ, a ka misɛn, a b'i tɔɔrɔ, e tɛ se ka muɲu a kɔrɔ, i tɛ se ka sabati, baasi de ye ninnu ye. I bɛ se ka bilali ɲini a fɛ ninnu na, ou bien i bɛ se ka kunmabɔli ɲini a fɛ ninnu na. Nin ye ɲininkali gorobari min bɛ fɔ o yɔrɔ la. Mais e ta, i ka ko sagi ka t'i ka walijuw ma.